mina dallu di man balma ke bi boala fem ben Allahu ci wallahi billahi do muso do ko yin do mo dinena ni carte na ya abo do mena ne abo e ba do ne tale jinatigi fem foni ama jare jinatigi muso ko sege muso nga bo jinena me wata ni shegi zara wata ni shegi warje ce saba o sigiroma saba ya fam mbo sara kramoke fengo kuma la uluka giri ma do muso fini wala muso fini tafi ko tafi konondo sigi ne tara ko mi mbola parce que i wa do ko fendo de mentalité do de do ina fo psychologie psychologie do de be genetique numbulu nu ya do ka dum sene kungulu la ha abu mugoti ni chama tunni genetique lo ngado billahi tallahi ni musumani somina genetique lo ngala andi ganaya na fara ko genetique lo ngaba bago jugoro shuna wal masira ko rabita parce que fendo de blala kungulu la fendo de blala kungulu la ama fam fama do be bi dawlu law ya blawlu kungulu la ko e jine furu sire oluma olu be shatana sono ga biro kono ko jine muso gulu gulu wallahi muso do be no ga ku yolu furu sire jine che do ma ka toko do fo ko furu sire do ma mo tigin do be we ka fo ko wallahi ne ayatullah ba fi billahi tallahi chete chete ayatullah do mina doni dawma ni ko kwa bi ka mogola na ne ba bwala kuma chamanto la ko aha o bi ka jine ko ni fendo de do nyona olu tikili ma fe ngo jine ko ngo qualité sabadwa anga lada jine mbi ivo mogo do be kuna fe bala we kuna fe ngo be yero ye jine tike ku be le masaka ke kuna fe moru ruduno otona soma obo otona jine tiku go otona adama di be kere kuna fe ndoye ola be fe ne kera kuna fe fura kel bay o ko so ne be kuna fe fura dama ne ba fa kana na ne yoro la parce que ça fait quoi iti kuna fe ngoni fe chama ndonga bo nyona ble afamuna ivo ko e jina furu siri do ma alo dongo do na na foyin ko le kam go do be ko e jina furu sirama ni dundo sira fa ba tele ka ta ka baraka yor la ko jina ngana ko yi billahi go danga yefa ta chen e ta chena wa ole bado o ka kalo sara o be de be ka do jina saka jiwula o ka kalo sara be de be ka do jina saka wula o ka nga waro war maraka so joka bla dewnye genetique numbe ko be dum e ma fu ne ba don ne dobe fen sa fe a tlonga do ye mobili chaman gare mobili daga wana gare idame jamana wartigi na ngo idame jamana parce que e ba do ko la ngolo fe na bete koy ko la ngolo la ilaha illa parce que ngo tondo de do jena ya ton qualité do de lale do bamako ya billahi mika tien de fi fem ben qur'ana ce wallahi alquran de flembulu ha jine ichi wallahi jine ichi wallahi jine bi do mako dowla ya famwa me billahi tallahi mi fi nyebe tomu na bamako ya jine ya ton de ka chana jine koy politique do de do ka balo adama diuna me chamandaye chaman tay ni be kan ngabsa muso goro menen nu ni ko ni afo lu nyana ko no ita ka fende kuna feya wa ko atule don tela o kana wele sa na ga fo ngo cher ta inde kuna feya ko atule na ta da yoro ko nganga kuna feso ko mi men nga hera che genetique yere ne do fo genetique o min de jine no mi be jine naw ngo ayatullah flene Idrissa Sangare ne to yere de Idrissa Sangare ayatullah ya famwa ngo mali be genetique ko mi nga warba ndabo moru ko be moru tabo te mali be ala kotala mina fo soni nun siraka ko de kele do ka sandan zora ka sigisi la sandan moru sabe te mais mali be bi moru soro mali ya moru be mali kabi ala ku da ube herela u ka toro da e mo bu fana ni banan minunge no bani na doro ko reki mo sara ulu te toro yi kwa ina fo be kan nen ni mi ngay rezo ka video tigal mi go te toro yi ngome billahi na kara ko no go tamba de be warda ma bore jande warda ma bona ya sani ka wala cente warite tamba bulu warte bore jambulu ya famwa
u tɛ foyi kunna i y'a faamu tamba ni bɔrɛjan tɛ se foyi la jinɛ ye tiɲɛ ye koyi walekum salam a bisimila i y'a faamu jinɛ ye tiɲɛ ye dɛ hakikatan jinɛ bɛ muso dɔw la wallahi a b'u ka furu gɛlɛya minnu dalilu d'aw ma mais n'an bɛ dalilu d'aw ma n b'a ladi fɔlɔ de a bɛ ka taa tamba ni bɔrɛjan ni jinɛya tɔ minnu na kunba firifiri kunbaraba lamaka kunbaraba de bɛ kunba dɔn kɛ n'u jimi fɔlɔ taara daminɛ o la sa muso dɔ bɛ na ko Ayisa Taramile yɔrɔ i bɛ to k'o lajɛ jinɛtigi ninnu bɛ dɔn min kɛ Ayisa tɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ e b'a lajɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ réseau kan nkalon don i y'a ye Burukina bɛ denni min ye dɔnna de jinɛ a tɛ se ka jinɛtigiw ta ɲɔgɔnna kɛ parce que jin bɛ min fɔ n b'a gosi ka gosi o la o b'i yɛrɛ k'i fara duguma tamba bɔrɛjan a ka jinɛ wulila u b'o sama ka t'o bila so kɔnɔ o b'a sɔrɔ kamalenkɔrɔ jinɛya kɛlɛ ta tiɲɛnen dɔ bɛ yen i m'a faamu bilahi i b'o ne ayatollah de filɛ k'a f'i ye ne ye nin ko ninnu ɲɛɲini ka se degré dɔ la parce que n'i ma ɲɛ k'i kuma fɛn o fɛn ka kɛ a ɲɛɲini ne ayatollah de b'a fɔ bilahi ne taara jinɛ kulonkɛyɔrɔ la ne taara nka n galena Kur'an na ne bɔra jinɛya ko ninnu kalama n mago t'i denmuso la n m'a ɲini n ka sira t'a la nka ne y'a ko sɛgɛsɛgɛ de bari n'i ma ɲɛ k'i kuma fɛn o fɛn kan i k'a dɔn i ye jinɛtigi ba kelen ye kamalenkɔrɔ yɛrɛ n'i magar'u la u ka kamalenkɔrɔ ninnu b'i ta k'i fili parce que u bɛ k'olu balo jinɛya de kama ye olu de y'u ka orombow ye olu yɛrɛ de ye jinɛ ninnu ye o ko a ka jinɛ jɛra a fɛ kamalen baara nagolo basogo dunan ta tiɲɛnen minnu b'u kɛrɛfɛ ye dɛ olu de ye jinɛw ye m'a faamu tiɲɛ don dalilu ye tiɲɛ ye fɔlɔ an b'a kalama ne bɛ tile k'a fɔ fɛlɛ la yan n ko an ka jamana in na hali dɔnkilidalaba dɔw bɛ bilahi jinɛ b'u bolo bɛɛ b'a dɔn ko jinɛ b'u bolo mais maa ma deli k'u ye ko nin y'u ye jinɛ tɔn na ko musomaninw ka taa dɔn kɛ ko jinɛ tulo bɛ yen an ka mɔriba dɔw bɛ yan jinɛ b'u bolo soma yɛrɛ dɔw bɛ Mali la yan soma jinɛ b'u bolo dozoba dɔw bɛ Mali la yan jinɛ b'u bolo nka ka taa jinɛ kɛ k'a san k'a don i la o de ye Bamakɔ jinɛya tɔ min lamɛn yan kɔsani na san laban in na an b'a ci k'a ban o mana o jinɛya tɔ nin dilanlen wa bɛɛ nana don jinɛ furakɛ la wa bɛɛ olu ko ko mɔriya man ɲi wa wa bɛɛ ka mɔriya politiki b'o dɔn sisan centre de b'olu bolo n'i taara sabara singelen u b'i ka musokɔrɔba bugɔ ni sabara singelen ni berenin k'u bɛ ka yatali kurusi k'a la k'o bɛ jinɛ kɛ Allahu akbar aw ta u y'a ye moyen foyi t'a la k'u bɛ taa babili kɔrɔ na k'u bɛ taa jinɛw minɛ cɛ dawulomaba fana bɛ t'i sigi ala kama a ye bere diya nin ye dumuyalaka de ye min taara sigi dumuyalaka don i tɛ e na lajɛ o hakili yɛrɛ b'a faamu cogo di ne ye dɔ fɔ ɲa ye n ka dɔ fɔ ɲa cɛlakaw ye dɛ a bɛ da la ko fɛnɛ n k'a fɔ a yɛrɛ da wahabiyaw ye jinɛ furakɛ min kɛ n m'a fɔ wahabiya bɛɛ ta ye nkalon ye dɛ a bɛɛ ta tɛ nkalon ye wallahi ala danaya b'a kelen kelenw bɛ yen minnu dalilu dɔ b'u bolo walima yiri dɔ b'u bolo min bɛ jinɛ gɛn mais minnu taara babili kɔrɔ na k'u bɛ taa jinɛ gɛn a bɛɛ ni Kur'an cɛ filomaniya don tiɲɛ tɛ n'u ko tiɲɛ don u ka bɔ ni Kur'an ye bilahi talahi tiɲɛ tɛ Muhamɛd jinɛ kafiri Kur'an tɛ o wele ka n'o don mɔgɔ la jinɛ kafiri bɛ mɔgɔ la Kur'an de b'o gɛn ka bɔ mɔgɔ la mais mɔgɔ ka t'i sigi k'i bɛna jinɛ yɛrɛ o la e ka taa Kur'an kalan jinɛ kafiri kana don o la mais Kur'an kɛra mun ye o de kosɔn u ma da Kur'an na o wala o de kosɔn ala bɛ bɔ n'u kɔ ye kuma bɛɛ i m'a faamu centre prépara caman de filɛ Bamakɔ yan m'a furakɛ dɛ centre Ibn Taymiya Ibn Abasi Dari Hijira n'i taara an b'a furakɛ sariya kɔnɔ filomaniya kɔnɔ ani sariya kɔnɔ olu ye kelen balimakɛ ni jinɛ b'i ka mɔgɔ la ayatollah lamɛn Kur'an aya dɔ bɛ yen ko la yastaqilifanahum a sɛbɛ la yastaqilifanahum a sɛbɛ siɲɛ 70 777 n'o fanga t'i la a sɛbɛ siɲɛ 777 n'o fanga t'i la a sɛbɛ siɲɛ 77 n'o yɛrɛ fanga t'i la a sɛbɛ siɲɛ 7 k'o tɛ dɛ ayatollah de filɛ ka dalilu d'i ma la yastaqilifanahum n bɛna dalilu d'i ma a ka bi ka cɛ ne dogo ye la yastaqilifanahum ma f'i ye n ko n'a fanga b'i la k'a sɛbɛ 70 bilahi n'i y'a nasi sɔrɔ a k'e ka jinɛtɔ in jinɛ bɛ min na n kan tɛ Bamakɔ jinɛ san ni ma dɛ kɔɲɔ denbafɔli wari bɔ selen pasada selen ma tuma min na wari t'i kunna min ta bɔra fɔlɔ o ka wari ka ca i ta ye o la i b'i yɛrɛ yɛrɛ k'i fara duguma ko k'i ka jinɛ wulila o tɛ dɛ walima ka musomanin dɔ bila ko n'a y'a ta ka wari bɔ e bɛ nin jinɛ fɛn ka kɛnɛ bɛɛ ɲami u bɛ nin bɛɛ kɛ o de kosɔn ne ni zikiridala dɔ ye ɲɔgɔn ye ko ale ka nbalani dulonko ko ne b'a dɔn ne ko ayi ko wusula de b'ale ka nbalani kɔnɔ ko n'ale taara kɔɲɔyɔrɔ la zikiridala dɔ de bɛ ka nin fɔ n'ale taara kɔɲɔyɔrɔ ninnu na
o se ko muso dɔw bɛ sa ni fɔlɔ ka wari cayara n'o ɲɔgɔnna t'a kun a musoman dɔ bila u bɛna kɛnɛ bɛɛ cɛ ko jinɛ wulila yaasa ale ta in kana bɔ bilen ko ni mɔgɔ ka jinɛ wulila k'ale b'a ka wusula bɔ k'o kɛ tasuma na k'i wusu f'i ka jinɛ k'i bila o la i b'ale ka wari sara y'a ye nin bɛɛ kɛlɛ de bɛ Bamakɔ yan nka Ayatulayi tɛ ala k'an bɛ sɔgɔma ne ba u y'i nɛgɛ i denmuso kɔɲɔ kɛtɔ k'i ka taa ka jinɛ kɔrɔta bilayi tiɲɛ tɛ fɛn bɛ ni Kur'ana cɛ n bɛ ka tiɲɛ de n bɛna dalilu de d'a ma a y'a yɛrɛ furakɛ sariya kɔnɔ a y'a yɛrɛ furakɛ k'a sɔrɔ sirikuya t'a la wallahi u bɛ ka ko ba kelen don a kun na jinɛ tɛ miiriya sugu dɔ bɛ yen n'i y'a bila i la jinɛ tɛ dɛ hali fa bɛ wuli i la i mɔri ba kelen ye ko jinɛ ye fa wuli mɔriw la tiɲɛ tɛ Ivo ko mɔri donna kaliwa la ko jinɛ ye fa wuli a la n'i ye mɔri 100 sɔrɔ 70 si ta tɛ jinɛ ye 70 si ta tɛ jinɛ ye n bɛna ɲɛ f'i ye Ayatulayi de b'a dɔn sunɔgɔbaliya ani natabaya n'a farala ɲɔgɔn kan i la dɔrɔn fa bɛ wuli i la sunɔgɔbaliya ni natabaya ni Ayatulayi filɛ nin ye sisan ala ye alamina saraha gindo di ne ma ne taara dugawu ɲini bani fɛ kalo 3 ka mobili 2 sɔrɔ ni mɔriden min donna kaliwa la Gana yan ko dɔgɔkun kelen k'i ka mobili sɔrɔ fa bɛ wuli i la i tɛna sɔrɔ ay kan yɛrɛ nɛgɛ i tɛna sɔrɔ fa de bɛ wuli i la parce que e m'a jateminɛ ko Ayatulayi ye san joli k'a ka ala tɔgɔ in kan y'a ka dugawu minɛ sɔrɔ ɔ i bɛna fo nin ka sɔrɔ de nin y'anw mɔkɛ ka ala tɔgɔ ye jinɛ mana koyi sunɔgɔbaliya ni natabaya de farala ɲɔgɔn kan kunkolo sɛmɛ yɛrɛ ɲagamina fili bɛɛ tigɛra o b'a ko fa wulila la ko jinɛ o y'a fɛ jinɛ ma foyi o n'a ɲɔgɔnnaw de don ni i ka fɛ mɔgɔw kunnafɛ b'a la layastakili fana sɛbɛ siɲɛ 777 n'o ka di n'a se b'i ye sɛbɛ siɲɛ 7000 i k'a nasi i k'a kɛ k'i ka mɔgɔ ko siɲɛ 17 tile 17 wallahi billahi nin bɛ kunnafɛ gɛn o de kosɔn ne b'a f'i ye m'a fɔ k'a bɔ mɔgɔ la sur place dɛ n'i ka mɔgɔ ka kunnafɛn juguyara cogo o cogo ne Ayatulayi yɛrɛ kelen ka ɲɛ jɔ a la ka n bolo jɔ a la billahi talahi a tɛ tɛmɛ miniti 10 a b'a bila a pewu wa n b'a dɔ kɛ ni nin dalilu ye n bɛna dɔ wɛrɛ d'i ma ni kunnafɛn b'i la i taara u ko k'i dabalilen don a bɛɛ ta walima kunnafɛn b'i la kɔnɔn dɔ bɛ ko Jefredenni ne bɛ ka fɛn fɔ caman tɛ k'a faamu Jefredenni an ko segukan na ma ko njɛkwani a minɛ dɛ i k'a sisi hali n'i y'a salen sɔrɔ marabaw fɛ a minɛ i k'a sisi dɛ i k'a kɛ ji la i k'i kunkolo ko n'a ye tile 17 don o don i b'a kɛ ji la k'i kunkolo ko n'a ye jinɛ satana in b'i bila nka miiri satana o tɛ taa dɛ f'i ka natabaya dabila o tɛ dɔ ye yan an k'o to yen sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ suratul jinni o tɛ n ka dalilu ye mais n bɛ segin o kan o tɛ n ta ye dɛ Sherifu Usman Madani Hayidara de y'o fɔ a ka wazulu dɔ kɔnɔ suratul jinni i b'a sɛbɛn siɲɛ 3 yiri dɔ bɛ yen ko maraka juguni hali bi ivoirien bɛ ka n wele ka ɲininka ko maraka juguni k'olu ma tɔgɔ wɛrɛ don n ko ne yɛrɛ tɛ tɔgɔ foyi dɔn a na maraka juguni kɔ n'a taara sugu la a y'a ɲini n'o ye i maraka juguni y'i ɲini k'a susu suratul jinni siɲɛ 3 in nasi k'a k'a la k'a kɛ wusula ye ka to k'a kɛ k'i kɛ mɔgɔ kunkolo wusu hali ni fa b'a la o na mada fɔlɔ i n'a kɛ ninnu ye jinɛ furaw ye n bɛna o m'a fɔ